Kile. Kan memi. Ibaka. Ni famisa. Tondo. Ndawuli nyamunene. Ndawuli. Jusqu'à ce que nyina kana nepa. Ndawuli yere to sa dala wulu te kumashi. E be feka mun fo sisa. Ni ba ko mun dushika shibiga zuni. Ka sababu ke shubaga muso yin. Akwa daga bana ya. E bolo daga bana de bolo daga bana. Me ngodu daga bana ne donge. An ga du daga bana te. Ay mun ngela tunu. Ni kele no ka bara jugu ke yasa to ko ne be se ka ne ke boss ni la. Ndawuli yere kile tan na se ka kele mu ka bara zuni. Est-ce que mi tege ki tege dai se ngoko de la. Ah ne na ke to ko di. E ndawuli mun te ba ma ko na. Ba ma ko kaya. Ne boro la mena. Ay me fa ko ga to sa. Ne ko ni ko i do mo li kini fe. Parce que la o ba ko do. Voilà. Mais ndawuli be do. La taro fe. We ntatu wa noni. Ndawuli kana no fo ina boy. Islam sote ya. A beta soa fa be do ala kile ngiri fe. O yere de kadi. A biche mine ka do kama ngor ka ke kele ke tali be sa ta bara la. Ndawuli no kero be chane ko yi. Interni nasrete barala. Nte chi fo ila. Itere ko fe juna. Ko na dunga shekta. Itere ya. Ni sira ka sirbe mine ka dinema. O be chane ko yi. Bamu ka du da ay wala de kadi. Nte fe ka yesri bilal. Wallahi. Aka tira kana na kadi. Ndawuli de be ke na kuma Ah ta ndawuli ni ko ni ka. ma biche mine se ka ki. No sira ka ya be chane sa. Ba mu yere. Ko kai. Ayara ko mera alti taka bonela. Kata bele sigena na bonela. Ye fana sa ko ndu sugoli ne we ne sesa. No ke be ci dolla sesa. Awa ne be ti dola. Ite go barage wala si. Ye ga nanga tanga be wule ga. Ndawli mu ngera. Ega siga kuma nya ko ne ga mena. Ye fana sa mu ne ga be wule ga ite daga si ngata barola. Ti ga bebe fini. Mi diga shiri di fi. E mi bole na so ngoro gele bila. Ko kalifa ya ko make. Ko make. Kanga ta sa ke e ga bebe gulo sigi kanga ta gulo mina. Ti da gulo mina ta zo mi dida. Ndawli ne fina bulo jibo ne sega chegu. Ne tabeche. Ni ta teche ne tabeche. On angata sananta te sega nyona le ga mleno. Angata. Ne ti ta teche. Bole ne fa ne ga ngoro so. Wa ma se ne la kana. Ni kuma ni fana ci. Parce que ni taran fe kalifa taran fe ne kalifa ko ne soro wallahi ne fa. Ni ci ndawli e fana e sura buta angata kana tara una te sega nyona ya ni aku ba ni pe Ne ti ta teche. on to ni Ne ta iba fo ko ne kan dabla. ni adabla le ne ka tuno wadan na do Ni ne tara kuna be dabla. Abe dai ma fini. ni adabla le ne tuno wado Ça va? kana magana le Ok. O fana sisan kura wɛrɛ. a bɛ kɛ système Wa kɔrɔ ka ye seri kan ɲuman. Aw kɔni fɔ wala. Aw y'u y'aw kana sisan. Kan ɲuman. n'i kana magana i bolo bɔnna mun de bɛ yen nɔ de Ni ne ka mɔgɔ la sisan. Ne ka mɔgɔ la o kun fɔ ne kan. e t'o kunkalama jɛ t'e cɛ ye tantɔ ni e ka taga n to f'i ye kalifa bolo n'o kun ye ne faga e bɛ mun de fo la sisan i b'i jɔ sisan ko bibi Cɛkɔrɔba in ka ko halisa o de bɛ hakili la. n'o bɔra e Ji kɔnɔ bɔnnen sa. ji bɔnni n'o bɔra e kɔnɔ ma bɔ ne kɔnɔ
Non, nga sabali sa. Ano nga kaya ang sa. Ka sabali. E bolo ko ne ba kulenge de la. Ni na wuya fi na ni ga nga kanu de. Ngini yang adala ble ne. Ni ina la che ina kan bane so an to ni ko. Ni bolo ko me kulenge de la. Nga si nga ti me bo so nga do bi ga fala. Ni bolo ko me kulenge la wan ye de yang adala ble. Akira se ba go de. Ay na ga kulenge. Daga bla. Mbla ga. Kana magana. La ba ban do. Ni ga bla ga ble. Ni bolo ko ne be kulenge la. Ni man ti bla. Ni tay dala se ga tigene. Ni ga bla ble mo be no. Ko tin la me fena. Ne ti la me bla ga ble ban. Ti klingin ku kana am bla ngona tanga. Ti bi ma ko na nyugo ma de bi. Ne bi am bla no tan. La ma sa ni na chorwa nga ko bana ba chorwa ro nanu gulin ko sisa. Am be na problem so ni klin tata ale rebe do soro la. Ne te foi soro. Ha? Ne te foi soro. Ni se bla sa. Anga fogo da. Me ya fa ikera te ga ya fa ba ga. Ni dilera s'il te plaît. Si bi ma men ma bi ni ni bla sa ni ga ke to. Ina bla mi jugula ko. Ma ga mi mu ke ko. E to do ni go le ni te ta ga ne to abo. C'est mon cœur. Ni di s'il te plaît. Ni anga korolu ma. Yero. E fa na se bi to kan ko ni men mani ni de sai ma. Me ke Ni ni ya na o. la. Lan bari. Plan feti. La la. Don. Ni ja. Teni. Ni na go. Iba le temo le ya. Tere be malu ya di. Jan de ni ala. jugo mai ne. Je temo la ta ni ne kunye do kebe ta. Ne kunte tu ko. Ne ga sera be ne ga tu go ni. Je miri balle ta. Era nyogo biri bali be di. Ni nyogo mogo ta tiene e bi tu go ta. To ma min Kana jan sa. ko ne ni kana ko ga dabla. An na lesa kimuno o la ne ga damna ne bulu ya. E temo la. O digiri la dia. E se mala. Ni to ma min jabi sisa. Kam o ne digiri la dia. Kam ne na tra ne ba kalwan ti ha dina. Wani sira fe fe ko kangarda ko ne kana ko kan bango. Ni teri ni ne be mun fi nyana. E Allah. Kana sa fe ne. Ne ga sera ba o fina. Ne ga sera ba o fina. Au fi no le mo ko. Kana sa fe ne. Ora bu dongu ge me yasa ne ga yasa ga se ga nyabo efe. O ga mbela. Ne ga sira senna. Ne ga sira be na sama so ni taramena. Iti jonga do me. Be ma fu ga na me. Kana tol disu ga kasi sa ni na ida ko ne la. Me e ched me. Ne re be na me. Ne no le ga manna. Yero don balila. Imiri da dobre na ne sora anu. Ma iwa ye nya ko. Ne. Iti jonga do me. Ina kala ngana mai. Tena hasa. Ka wuju ni mala kulun tu. Dini ni ere jamani no kale de ko ne ga na fa ina ko kaliba. Mais ne fi di mi ta obe ngo ki ga fara itim so la itim so infle ma fu ki na ti yere kan ni itim so yi ni jayi ni na ni soro ni ro kilina ko ni na ka ke nyo fe ke fle inga na ma itim mo yana ma a fan be mo la ko ali aduna ko ga ku be ditala ga fu mais ne ma ta o fe quoi Kon nu fene ta ba ni. bo e dun kan ro gi ta o fe na ne fena nguen ta o fe an kan masa Angan kuma bla sang te uli sa. sa ti bere ga ja pe masa na fi ga ja Ne veni mena. mais lo fe mo sa do Yero. Mambe tanga nanya idabona. Mamne munekela. Minga enyina lagwa. E mi fi bama jama so alfa bama. Alla kala ka tota so alfa bama. Nen da de tera nga nyoko fe. Ni ta jogo ni mata dole ne be nyoko be. Mami ya famage. Kala fa lega ya fimare. Anga ta ta fota ndama ya fima. Mami no do na ngata. bidugu jara tuguni ne bafi
K'a fɔ ne kɛ ko bɛ yen, o tɛ se ka kɛ. N bɛ taa n ka yiri masa sɔn. Bi kibaruyaw cogo o cogo an b'a dɔn. N'Ala sɔnna ma. Ne Bafin. Ne bɛna n ka yiri masa sɔn. A ko yiri masa. Na i ka woro ta fɔlɔ k'i sɔn n'o fɛ. Ko yiri masa. I ka woro filɛ. Ya fɛn jugu ya fɛn ɲuman. A ko cɛ min tɛ o tɔgɔ bɛ yan, muso min tɛ o tɔgɔ bɛ yan. A ko ne yiri masa. Ne faw y'i sɔn, ne mɔgɔw y'i sɔn, ne bɛnbakɛw y'i sɔn. O ma tigɛ rɔ. Ne yɛrɛ ma tigɛ rɔ. Wa ne nana ni deli bi k'an ka bi kibaruya lajɛ. A ko yiri masa, n b'i bolo dɔ fara. A yiri masa. O b'a yira ko bi ka di. A ko yiri masa, ji min b'i sanfɛ, n bɛ ji in ta, n bɛ dɔ min, n m'a lajɛ. Ni bi bɛ ja, ni bi tɛ ja, ne kalanden, ne b'o dɔn. Bi bɛ ja. N bɛ taa ni ji ye. Ni n ka kalanden bataramɔgɔ in nana, n bɛ dɔ di ma o fana k'o min. Yirimasa, i ni ce. Ni sira jara. Mɔgɔ min ma deli ka misi 7 faga kan, ne de b'o kɛ. Yirimasa. Yirimasa ye kuma min fɔ bi ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ. Ne b'a kibaruya la fili. Yirimasa ne tɛ tigɛ i la koyi. Yirimasa, ni misi 7 kɔni m'o fɔ a tɔgɔ la. Baara ɲɛna. Bi kibaruya ka di. Sisan kɔni baara ɲɛna. Kalanden. Ala. Ni kalanden yɛrɛ kɔni ye a ɲɛ b'i la baara la a b'i sigi i ɲɛ wɛrɛ la. Kalanden. Naam. Kawo bɛ ne wele la. Kalanden ma ne ye baara la wa kalanden? Kalanden. Naam. I sigi yan. Kalanden. Naam karamɔgɔ. Ne y'a f'i ɲɛna ko dugujɛdɛkɛ de k'an ka baarakɛyɔrɔ labɛn. Tiɲɛ filɛ tiɲɛ tɛ nɔgɔ fɛ. I nana i bɛ t'i sigi n ka soju la fɛ. E dɔrɔn de yan wa? E bolo ne ye n ka dolu sɔrɔ ten yan. Ne faw Yirimasa sɔn yan, ne baw Yirimasa sɔn yan.
dosi dagale yirimasa mu ka sɔrɔ o ma yirimasa ka sɔrɔ e fɛ ka ne ka sɔrɔ kawan ne tɛ fɛ k'i ka sɔsɔ sa munna b'i la kawan e k'a faamu man ni n k'a faamu sisan a ka di i ye yɛrɛ wolo i bɛ t'o san ka na yirimasa y'a fɔ ko bi bɛ ja karamɔgɔ y'a mɛn taa yɛrɛ wolo san ka na a ko tiɲɛ yɛrɛ wolo min na n bɛ yɛrɛ wolo kɛ k'e sɔn k'o kɛ ka jasa o ma na n ka yiriji in dɔ min fɔlɔ ka sɔrɔ ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ a ko baara bɛ yɛrɛ wolo ko de bolo sisan yɛrɛ wolo tɛ o ye kasi woro de diɲɛ ma don o don i b'a nala ko bi bɛ ja bi bɛ ja ya ko kun bɛ ja kun jara yɛrɛ wolo tɛ o ye kasi woro de n terikɛ bɛ ka taa n karamɔgɔ ci ko n ka taa yɛrɛ wolo san yɛlɛ woro cɛ karamɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn ko kɔngɔ bɛ mɔgɔ la terikɛ ne bɛna dumuni dɔ san an ka taa kɛ Ance asomɔgɔ ɔrɔ yi dɔre somɔgɔ bɛ di a ka yɔrɔ la mɔdu baasi tɛ ayiwa bisimila ɔrɔ si awa sisan a bɛ se k'a sigi yan a ka nakun walawala joona maa nakun ka kɔrɔ ni yɛrɛ a ko ɔrɔ si a bɛ cogo di a tɛ to o la an nakun fɔ maa nakun ka kɔrɔ ni yɛrɛ an nakun ka gɛlɛn ne bafin parce que la n terimuso dusukasi de b'a kan a siso yɛrɛ kɔnɔ wa dusukasi walayi a tɛ ka se ka fosi de ɲɛnabɔ a sinamuso nin bolo dusukasi a cɛ kelen bɛ k'a to yen nɔ a tɛ cɛ tɛ don a ka foyi foyi sinamuso in de kelen bɛ ka baara jugu yɛrɛ dɛ walasa cɛ kana se ka foyi bɔn ne tun bɛ fɛ i k'a minɛ de cɛ in minɛ ka cɛ don a kamankɔrɔ sinamuso ka taa bɛ fa ka don a la ɔrɔ si e kɔni b'a dɔn ne bafin filɛ ka ko ɲa ma ni ne koyi k'a tiɲɛ bugɔ i mi don o de la n ko a ka na k'a cɛ minɛ k'a cɛ don a kamankɔrɔ ala kana se ka taa baarayɔrɔ yɛrɛ la hamna d'a kan i ko yɛrɛ cɔa ne tɔgɔ bebe bebe awɔ i cɛ tɔgɔ siribe i sinamuso dun bam a ko cɛ min tɛ yan o tɔgɔ bɛ yan muso min tɛ yan o tɔgɔ bɛ yan a ko ne bafin a ko yirimasa ye mun fɔ ye ko ne ka bi ko in ɔrɔsi a fɔ i terimuso ɲɛna k'a bɔra ka jan dɛ karamɔgɔ ka jan dɛ wa dusu kasilen don dɛ i ye dɔ bɔ a la karamɔgɔ a sɔrɔ sigilen bɛ tasuma yɛrɛ de kan wagati la dawuli a b'a dɔn koyi i ma woro kelen tala i fa fɛ n y'a ye a ta ka jan
hɔ i bɛ segin sinamuso tɔgɔ ani yɛrɛ tɔgɔ ani cɛ tɔgɔ an b'a kari sisan ka don da kɔrɔ fura dɔ bɛ d'i ma n bɛ fɛn dɔ d'i ma o i ka minɛ ko da a tɔgɔ fɔ bara ɲɛna Sinbo mais kuma kelen bɛ yen ne ka barakɛ wari problème fosi de tɛ wariko la i ka barakɛ wari dafa dɔrɔn Sinbo filɛ ne bɛ ko tiɲɛ de mais layidu ka gɛlɛn dɛ ne t'a tiɲɛ n tɛ layidu tiɲɛ layidu tiɲɛ mɔgɔ tɛ sa ne ka barakɛ wari ye 480 problème fosi tɛ la Sinbo o dɔrɔn n b'a d'i ma sisan donc nya ko bari e sinamuso in tiɲɛna a sigilen t'a a bolo ma ten dɛ Sinbo a sigilen tɛ ko somakɔndonna de don a sigilen tɛ a ka taa yɛrɛ de b'o faga la k'a cɛ minɛ Sidibe ka Sidibe don a kama n'a don kaba na kun yɛrɛ de ne yɛrɛ na kun ye i da wuli ka kuma fɔ n ye i ka kuma fɔ n ye ba fina k'a bɛ kisɛ ya ne b'i sinamuso in na ji la cogo min na ni m'i banba i sinamuso ye a b'i cɛ ma mais an tɛna kuma lajɛ n bɛna fɛn dɔ d'i ma n'i taara i sinamuso kun ji la sɛfan den kelen bɛ n bolo sɛfan den kelen pewu kana jɔ a la dɛ n tɛ jɔ a la n b'o d'i ma n'i taara i b'a bila i sinamuso kun ji la n'a ɲɛ dar'o kan a bɛ taa sɛ ka saraka jaabi n'i sɛfan den kelen i sinamuso kun ji i bɛ taa bila a la n'a ɲɛ sur'a kan i bɛ segin a la Sinbo ni fura ye i b'i ko ni nin siɲɛ 7 su kelen kɔnɔ su kelen kɔnɔ siɲɛ 7 su kelen kɔnɔ siɲɛ 7 awɔ n'i cɛ y'a ɲɛ kumu dɔn i nisɔndiya kɔnɔ dumuni dumuni ko kana tigɛ n y'a mɛn Sinbo i ko togo min na n b'a kɛ tan jango dɔrɔn ba mun ka taga a ka taa yɛrɛ de u bɛ fa wuli a na kun yɛrɛ de i y'a fɔ ko n tɛ ka wuli mais n'a yɛrɛ sira fɛnɛ n'a yɛrɛ sira joli kan ka bɔ dɛ hali min tɛ jeli ne b'o bɔ ayiwa n bɛ sira d'a ma jango dɔrɔn ka taga ka bɔ Sinbo ko de karamɔgɔ bɛ sira ɲɛ awa ala ka sira ɲuman ye fɛn maa na tɔ sɔrɔ o kana tɔ sɔrɔ a ka taa yɛrɛ de ka bɔ mɔgɔ bila n kalanden Nam karamɔgɔ. yɔrɔ n'i ci o don na k'i ta sɛ san k'i ci k'i ta muso ka furabulu bilenman san ka na ɲɛ b'i la bi fɛnɛ n'i ci k'i ta woro san n'i tɛ woro la tigɛ kɔnɔ ka na woroko in i dun k'a ɲɛfɔ dɛ i dun k'a ɲɛfɔ dɛ Karamɔgɔ e ma ne ci ko ne ka taa sɛ san. awɔ Ne taara sɛ san yɔrɔ la. Dununkɔrɔ jɛma e ma ne fɔ ko ne ka t'o le san. Ne na tɔla yiriba i tunu k'i jɔ ne ɲɛsira la ko ne ka sɛ d'a ma. ko cogo di Yiriba ko fo ka sɛ d'a ma ko fo ne ka sɛ d'a ma. Karamɔgɔ ne dun m'a dɔn ko ne ma sɛ di a b'an fila bɛɛ faga ne samara sen fila bɛɛ bɔ k'a da n kun boli ka na. i y'a di kɔni Karamɔgɔ n y'a di o. i y'o mun kɛ o ɲɛna yirimasa filɛ ne bamaw y'a sɔn ne mɔgɔw y'a sɔn ne faw k'olu k'a sɔn ka na laban ne yɛrɛ bafin na n'i kun ma di ni kun y'an bɛɛ kun kalanden karamɔgɔ ni kun y'a bɛɛ bannen ye kane ne m'a f'i ye ko bi bɛ ja wa Awɔ. mɛ woro in bɛ min Karamɔgɔ ne yɛrɛ natɔ la ne ni muso jɛman fila ye ɲɔgɔn kunna bɛ sira la olu ye jɔn ye. kalanden bɛ nin dɔn wa Awɔ n bɛ nin dɔn. yirimasa ma f'i ye ko bi bɛ ja Awɔ. ne m'a f'i ye ka taa woro san ka na yɛrɛ woro san ka na Awɔ. o yɛrɛ woro in de jaabi de filɛ sani ka se yan i bɛ nin dɔn Karamɔgɔ n tɛ 200 la. u b'a fɔ nin ma ko 2000 2 fila. kalanden
mais mini ci tuguni i bi wuli i bi taa o la sisan sisan i bɛ na sɛfima kelen san ka na sɛfima taa karamɔgɔ bɛ kɛ an ka kalanden yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔ la a ma kunkolo ka ɲi dɛ ne tun ye yiri in jɛ bi yirimasa ne tun ye sɛn jɛ yirimasa la bi yirimasa tun ye mun da ne ka a kun tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ dɛ